terkɛ yalo aw ma men kan kono de cɛ kun na mɛrɛ non nya petit kin ko ata te ni Charbon Sankara na ye an bɛ se sisa aw yɛrɛ ba dɔn 31 ko le kan ta nga cɛ ngina ta a bɛ so ka gɛlɛya dɛ an ye décor pour aller bɔ ngina ta ye na wala nga cɛ ngina ta o ko so c'est bon nga cɛ aw dɔgɔw nani filɛ ne ba dɔn minnu dala ma le ta ala ça va Jangan jangan te plaqué dɛ. Aw kɔni b'a fɔ k'aw tɛ plaqué mais ne b'a dɔn aw ka dɔgɔ minnu ka E t'a kalama. Ninnu bɛ 31 wari ɲini de la. Ayi e yɛrɛ 31 wari ɲini. An bɛ taa bitigi la. An bɛ taa fini n bɛ taa fini ta. Aw ka ko gɛlɛya o. 31 su yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka kungo dɔ la ta dɔrɔn k'an bɔ so k'an da. bɛ min fɔ ɲɛna terikɛ hey ɲinɛ entretien in ta ɲinɛ entretien in ka 31 tɛna nɔgɔya koyi walayi bilayi n bɛna min fɔ ɲɛna 31 muso si tɛna kɛ bulaki ye awɔ cɛw de bɛna muso bulaki Ibrahim b'a kɛ cogo min na i bɛ taa fini san sugu la i bɛna n'a ye i ka so dɔgɔ bɛ taa a b'a ko 31 su a bɛ na i ka so kɔnɔ a b'a parier i b'a tigɛ minɛ aw bɛ taa aw ka ci la sinon nka hali n'i y'a kɔnɔ aw ka da la n'i y'a kɔnɔ aw ka da la ka fini ta k'a d'a ma n'a donna so kɔnɔ n'a ye fini changé dɔrɔn a bɛ koko ta Aw b'a kɛ. n bɛ ka min fɔ ɲɛna ɲinɛ ta a tɛna kɛ basi ye ko ala bɛ dɛsɛ dɛ Salo de kɛra la. n bɛ taa petit nɔfɛ a bɛ pour que n ka taa team fɛn i m'a ye n ka Charbon di tɛ n bɛ min fɔ ɲɛna ɲinɛ entretien. E bɛ i ka cɛ ka plaqué salo la. O de kɛra la ko taara de. Non barika bɛ nin fɔ ɲɛna diya. Fɛn min ni cɛ surumani ye nafigi de ye. Walayi Fatima hali a ma taa sinon ni ma fɔ mɔgɔ la ni fara ye. Ayi an bɛ taa ayi. An b'a dɔn k'a fɔ ko cɛ mɛtiri fana ka ca ni muso mɛtiri ye dɛ. An b'a fɔ ka plaqué. An b'a fɔ ka plaqué a ko bɛ cogo di? Nin yɛrɛ de ka ɲi. Nin min fɔ nin o yɛrɛ de ka ɲi. Voilà. Fura sɔrɔla Bon aw bannen don nin ma aw b'a ka wari d'u ma u b'a ka wari minɛ u tɛ yen. mais aw m'a faamu ko ne bijou kana dɔrɔn an bɛ taga di walayi cɛ ne yɛrɛ bɛ taa ci dɔ la